Salam alaikum. Les familles camarades, surtout tous les Maliens, tous les peuples maliens, les Africains et les Européens, pour que l'année 2025 soit l'année de réussite, succès et la paix. Balmao, famille camarade de Bois, Defo, 2025 à la terre, à la Chine, à quelle heure vous m'avez à la Wassa Afrique, surtout Mali. La wasa ye yɔrɔ tɛ bɛɛ ma ala k'an bɛɛ kelen ma ka famaw se ka laɲini bɛɛ sabati ala k'an bɛɛ kelen ma u bɛ bɛɛ fo ka bɔ tuguni kɔnɔjɛya la ka san yiri fɔ yiri damadɔ bɛ zɛrɛ ni jɛ jatigi faga ani zaban ani garo ani jala bulu n'a fara n'i dara o la ka dumuni dilan minɛn 7 bɛɛ bɛ se k'a dun a ka dumuni sugu sugu ye n'ala sɔnna ma san hɛrɛ bɛ bonya minɛn san fana ka di 2025 ka ɲi ka tɛmɛ salon 2024 kan an bɛ ka dugawu kɛ samiya kura fana nata la voilà. Laban gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen n ka foli bɛ gouvernement cɛ n'a muso ye merci beaucoup diɲɛtigi Lasi Kamara et sa famille Kamara on souhaite que 2025 bɛɛ ka kɛ Kamara merci beaucoup.